ministre Sadio ale ka laseli ye laseli min ni a bɛ tali kɛ Malikura taasira o baara min bɛ sen na Sadio ale ye o dantigɛli kɛ an b'a yira la fana k'a fɔ ko min ye kiiriko ta sanfɛla la sa maa min bɛ ni o ye Sualabaya ye ale kɔni bilama a bɛ Joyilakaw fɛ yen diinɛ ɲɛmaaw kɔni bɛ ka taa bɔ a ye min ye silamɛ diinɛ ɲɛmaaw caman u taara bɔ a ye maaw fana caman bɛ yen minnu taara ka taa dugawudon kɛ a ye u bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen ye min ye jisuma bɛ se ka kɛ nin ko in na cogo min na yanni a ka kiiri don cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ wajulikɛla wɛrɛ bɛ yen n'o o ye Banjugu Traoré ye ale fana minɛna a tun bɛ kasobonba la Bamakɔ yan a minɛlen kɔfɛ procureur fɛ a y'a bila ka taga Kɛnɛbakaw olu fɛ yen nin waati na yanni a ka kiiri don cɛ mars kalo tile 7 an b'a yira la fana k'a fɔ ko kunnafonidilaw ka so min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye mercredi do 10h olu kɛlen ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma maaw kana yaasa min ye procureur ye ale ni journalistes kunnafonidilaw bɔlɔlɔkan baarakɛlaw u bɛ se ka kuma cogo min ka hakilila falen kɛ sariya min bɛ n'a fɔ ma ko loi sur la cybercriminalité u n'a ka ɲɔgɔn hakili jigi a baaraw kɛcogo la a n'a tacogo la a nacogo la kunnafonidilaw bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na o baara o bɛ kɛ maison de la presse la yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya min ye kunnafonidilaw ka tɔnw ye fana o tɔnw bɛɛ lajɛlen wele na kɛnɛ kan Banjugu Dante y'a yira k'a fɔ ko min ye baara ye k'a kɛ kun ye bɛɛ bɛ se cogo min na ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen taabolo la ka kɛ ni jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na nin wagati in na min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛrɛ ko faamuya cogo min bɛɛ ni kelenya sɛbɛn fana an y'a yira o la k'a fɔ ko o baaraw bɛ sen na jamanakuntigi ale ka laɲini hukumu kɔnɔna na sa ale y'a yira k'a fɔ ko min ye accord d'Alger ye o ko kuma ko o kɔni o na jɔ nin waati in na yaasa u ka se ka sinsin ka bɛn kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur minnu bɛ Mali kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ye baara daminɛ Bamakɔ kɔnɔ ya baaraw kɛra min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lasa baaraw bɛ sen na yaasa min ye Mali yɛrɛ ka bɛn min sigira Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye colonel Ismaël Wage ale kun taara Ɲorokaw fɛ yen Ɲoro ani Buye ye ɲɔgɔn ye kabila minnu fana bɛ yen an'olu fana maaw ye ɲɔgɔn ye ka hakilila d'u ma jamanakuntigi b'a fɛ baara in ka kɛ cogo min wulikajɔ min bɛ sen na n'o o ye Maliyɛnw yɛrɛ dama ka bɛnko kuma ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kunun juma kɔni min ye colonel major Ismaël Wage ye ale y'o kɛ Ɲɔrɔnkaw fɛ yen ministre min bɛ administration territoriale kunna décentralisation porte-parole du gouvernement ale ni ministre min bɛ diinɛ ni batoko kunna sa olu fana ye yan min ye Bamakɔ kɔnɔna na surakaso 2 ale ni Ɲarelakaw n'a bɛ fɔ ma ko famille fondatrice ka taa olu baro nin ko in kan diinɛ ɲɛmaaw Jean Zerbo u taara ale fɛ yen min ye docteur Révérend Nu Ag Infaye Yatara ye u taara ale fana fɛ yen fo ka taa se au conseil islamique ma baara kɛ kun ye min ye sigikafɔ a baara kan ka kɛ cogo min na jamanakuntigi ka kuntilennaw ye min ye u b'a fɛ baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ cogo min na min ministre filaw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko laɲini ye kelen ye bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko jamanakuntigi ko a ko ko o de ka kɛ dugutigilakaw ka taa fara diinɛ ɲɛmaaw kan u bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ ka bɛn ni nin ko in ye nka laɲini minnu fana bɔr'u fɛ o ye zen a ka kɛ cogo sugu bɛɛ la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kunkanko don u ka ye nin kɛnɛ ninnu kan u kana u ka kuma yaasa kuma kana kɛ kuma fanfilama ye fanfilama ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kungo don a ko kana kɛ olu kɔ u ka wele u kana yaasa baara min bɛ sen na cogo min na u bɛ se k'a faamuya o hukumu kelen de kɔnɔna na sa min ye M5RFP maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min bɔra Algérikaw fɛ yen o tɛ olu fɛla ye bi o t'olu fɛla ye sini Umaru Jara M5RFP tɔgɔ la ale ye kuma min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn an bɛ Ala tanu k'Ala barikada M5RFP an ka laadala ɲɔgɔn ye la ka bɛn alamisa don janvier kalo tile 4 ma an ye bɛnkanba dɔw ta o bɛnkanba ninnu o de kɛra sigikafɔ min kɛra Mali kɔnɔ n'o wolola gafe la k'a fɔ a ma ko accord d'Alger k'a fɔ an b'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ ni o ye transition ɲɛmaaw ye u ka dan sigi o bɛnkan sɛbɛn in na sabula anw y'a ye kabi sɛbɛn in a sena don min na fɔ bi laɲiniba minnu tun b'a la n'o ye Mali dugukolo kelenya ye n'o ye maliyɛndenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni o ye bɛn nali ye nin kelen ma sabati an b'a ye k'a fɔ ni o kun ma se ka sabati jamana kɔnɔ M5RFP a comité stratégique maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw ka dan sigi a la
o baara in se ka sabati fiyewu fo jamanaden bɛɛ de ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ cɛ kelen k'o ɲini an ka jamana marabagaw fɛ n'o ye an ka transition ɲɛmɔgɔ ye an b'a fara a kan k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi bi in na o ko ka Mali dugukolo kelenya k'o sabati a tɛ taa an bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ an b'a ɲini transition ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin bɛnkan sɛbɛn a tɛ maliyɛnw ka laɲini sabati bi a t'a sabati sini danga sigi a la o ye M5 ka laɲini ye an bɛ min fɛnɛ ɲini u fɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi k'a ta Kayi fɔ Kidal u ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan basigi bɛ se ka na cogo min na dunkafa bɛ se ka na cogo min na maa minnu b'a la n'u y'u sigiyɔrɔ bila ka taa jamana wɛrɛ la n'an k'olu ma ko réfugiés olu bɛ se ka segin ka na faso kɔnɔ cogo min maa minnu b'a la n'u y'u sigiyɔrɔ bila ka cɛri Mali dugukolo fan wɛrɛ min t'u ka dugu ye olu n'a o ye déplacés ye olu bɛ se ka segin ka taa u ka sigidaw la cogo min na an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o ko in bɛ se ka kɛ réalité ye cogo min na k'a fɔ jamanadenw ye k'an ka wuli ka jɔ kɛ yaasa nin laɲini in ka sabati M5RP ko k'a bɛ transition ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri la Mali bɔli nin dingɛ in kɔnɔ ani Mali ka ɲɛtaa la k'a fɔ anw b'an ka danaya kurakura u dɛmɛni la cogo min na Mali ka basigi bɛ se ka sabati cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ anw ka jamana n'o ye Mali ye Ala ka Mali kisi Ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ jamana tɛ jamana dan jamanaden de bɛ jamanaden dan maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɛmɔgɔw kɔfɛ yaasa Mali kelenya a n'a ka basigi o bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min Ala k'o kɛ Ala ka hinɛ minnu sara Ala ka hinɛ u la minnu joginnen don Ala k'olu kɛnɛya Ala ka Mali fan bɛɛ segin Mali ka mara kɔnɔ Ala k'o k'a ka Ala bonya kama Ala mara bi sɔli ala Adema PASG ale bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko sayɛlɛma foli kɔni k'a b'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye min ye bataki in ye a fa sirila u ka maa min fɛ o ye Asari Imbarkawani ye Adema y'a yira a ka bataki kɔnɔna na ko olu kɔni bɛ sigikafɔ min fɛ o ye sigikafɔ min na sa parti politigiw bɛ wele olu ka se ka na hakilina di furancɛla fanga yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na bi a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min furancɛla fanga yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ sa lakana ko ta nasira la min ye bɛn ni kelenya ni jamana basigili ko ta nasira la ko ka olu kɛ Adema maaw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ min fɛ an bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min na ka taa kalata la ka o waleyaw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan u ka bataki fa sirila maa min fɛ o ye Asari Imbarkawani ye ale y'u ka tɔn ɲɛmaa dangan ye ko wa fana ko u b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma Musa Mara ka tɔn olu kɔni kɛlen don ka Mali gouvernement wele bɔgɔ jeninen kan ko sabula u ka maire min bɛ yen n'o bɛ sigida 4nan na ni gouvernement ye o bɔ a jɔyɔrɔ la k'u kɔni ka laɲini ye min ye ɲɛfɔli ka kɛ u ye gouvernement ye nin waleya min kɛ sabula olu yɛrɛ bataki ci gouvernement ma k'u bɛ se ka nin ko in faamu cogo min u ye wulikajɔw kɛ ka daw gosi nin waati na ko u ma se ka jaabi ko n'Ala sɔnna ma fana sini nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye min ye parti yɛlɛma jabala la k'u kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen wele kunnafoni na kunnafoni min na sa ni o yɛrɛ kunnafoni sigidinden ye min ye ko transition bɛ se ka kisi cogo min a kana na gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ min ye kumatigi ye o bɛna na kɛ Musa Mara ye Musa Mara ale min yɛrɛ y'u ka tɔn ale denfa ye nin waati in na wa cɛbɔ do fana sabula u ka parti mɔgɔw ka kɔngɛrɛ laban in na min ye yɛlɛma maaw ye u y'u bolo ɲɛsin Musa Mara ma ko ale de bɛ k'u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata la sini nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ miniti 30 ye yɛlɛma ale siège la Musa Mara ani kunnafonidilaw olu kan ka taa baaro kɛ baaro bɛ tali kɛ min na sa ko transition bɛ se ka kisi cogo min na a ka bɔ gɛlɛya minnu bɛ a bɛ gɛlɛya minnu na a bɛ se ka bɔ olu kɔnɔna na cogo min farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la sa CAN kɔni o de bɛ ka labɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi wulada in na Mali ale ni Guinée Bissau kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée Bissau min ni Côte d'Ivoire kan ka tulon yɛrɛ daminɛ kɛ nin kalo in tile 13 n'o ye bi sibiri kunɲɔgɔn ye kɔnɔwarikaw fɛ ka dulata yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛ o Guinée Bissau in ko kɔni bɛ Mali kɔnɔ ani Mali bɛna na bari an dulatakɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 19 sa diversi barsi la journalistes supporters olu fana bɛ labɛn na yaasa u bɛ se cogo min na ka taa Côte d'Ivoire CAN na nka Sɛgɛnɛ Dɛnba ka kuma na u ka laɲini ye min ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka cortège caravane belebeleba kelen kɛ ka bɔ Bamakɔ yan fo Korogo min ye aigle ye ka t'u senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ degun kɔni bɛ a la sabula musaka minnu bɛ k'olu ɲini o bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ kunnafonidilaw fana kun y'a jira k'a fɔ k'olu tun b'a fɛ ka taa ni maa 60 ye ani waati na 40 o de ka sɛbɛnw sɔrɔla ka yamaruya d'u ma olu bɛ se ka baara in kɛ cogo min musakako fana o gɛlɛya bɛ olu fana na nka u y'a jira k'a fɔ ko u hakili b'a la k'a dɔn k'a fɔ ko maaw na u dɛmɛ yaasa nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko min ye an ka diinɛmaw ye
olu ka ko an y'o olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna ale ni kibaruya min bɛ tali kɛ kɔkan kibaruyaw la an na olu di aw ma wulada fɛ an sera ka min sɔrɔ nin ka d'aw ma nin waati na o de ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna sa ko n'Ala sɔnna ma Mali ale ka ndulati o ye 19h waati ye ni Ala sɔnna ma min ye ndulati ye an n'a lajɛ n'a na se ka d'aw ma bamanankan na sabula labɛn wɛrɛw bɛ sen na pour que ka se ka ko sigi sen kan nka an bɛ bɛɛ fo ka